Lasine alabriti ka masa yala ka seti ma dunya ikaseki balado ka balado konyimange lasine oye femay inyogona chama yetu ko no senga kana bulo ga kana lasine oluma fonya bingale jugo oluma fonya gorofole jugo alabriti ka masa yala ka yanya duna dunya kisikilonti ka masa yala dunya jina mimbole ye kinya flamina ila dunya enya tanga fisa do nyetiki dunya ulegi tama doni sabu dugu betala metu tala kuma doni nyefie lasine kamara be ma den la ne kan jawle la dina imanga dugu kame lasine su nere kuma kene su kema nere kuma kene su famalu jigi kene su Bandau jigi ingenisu ngagila kulula jine manjinenga kwadula jine manjinenga bazo vejine manjinenga kulujugu vejine manjinenga domenju vejine manjinenga baba vejine manjinenga kokojigi vejine manjinenga fulangolo vejine manjinenga ila jamala jine manjine hajina minya muratila jine menga la sijina nikale Trufole fai capire mai la zina camera la zibole uro jadi kawore jinama kabuni uro jadi kawore jinama kabole lino gina di kawore jinama sanzo ife sanzo la Solomani manjinenga ye dagrunya kelena Solomani manjinenga ye dagrunya kelena Djinètigui Lassi Solomani manjinenga ye dagrunya kelena edunu fogoye Kemanga drunga me de wade kula dakenewla Ya Djinètigui bala nandanya ti de bala kulovili yala Kimala Djinètigui bala nandanya ti de ba fena mbere Djinètigui Lassi nabi wala chaman on jala ke wule dunu ya dunu ngati wate Disi wote nganguro Chef la beli makono ni do fenwa kono brani ba so mantene le wala ba mantene da frilore La zena kamara Donso bramuno ngadunoya Donso namugula za gure kamuri fa ba joso bulugulu ne kono don ngere so na to bla gure ndunoya La zena kamara Kagala mo ya nyabonye dunoya Ulege taka madoni ndoni be Djinètigui manga doni boyisa Manja jilaba manja Nina vina na mga yala tidi hawade Lazima tirugame Djinètigui Lassi nge matunongame Nimba milajiki mancha kuna la Ojiga tate mozo Kimanga tunongame Wabese kurafozo kanga Mara Mountougoula fengna bua Tougoula baregana ye kulanda misu Djinè musu mai Haydara muturi mai Djinè la mai le mai Mori musu ila mai le mai ya simula Lazina iya mengene kono ne ngabe ngono kiling Mi puyale ne kaba beka ida se romo sisa Imaye dengano dengane nekeri woloba fe idengano dengane nekeri woloba fe lazina nabi ka mo yala foka diebo da kunyan kelembe femme mo robulu kariya tilale lazina kamara
depuis ne bɛ ne ka sɛnɛ sabu ne bɛ fɛn ɲini ka di ba ma o kosɔn denkɛnin min mana wolo b'a jansa a bɛ tɔn kɔnɔ ne bɛ ɲini ka dakuru kelen na ba Djinètigui Lassi dɔw ko k'i ye nkalon kan olu de ye nkalon fɔlɔfɔlɔ ye ni taara Sibona Lassi ni taara i ka lo kɔnɔ bi i n'a dɔn jinɛ ko ni mɔgɔ ko kelen tɛ Lassina n'i y'a sɔrɔ k'e ye nkalon ka se i ma kɔrɔbɔ wa n'i ma kɔrɔbɔ sabu y'a sɔrɔ o taara kasojugu nkalon bɛɛ da i la dɛ Lassina nke b'i tagama Faransi kɔ k'i tagama Alimaɲi k'i tagama Abidjan k'i tagama Dubayi kɔnɔ e n'o janjo bɛɛ kɛ Haydaramutola kulanda kɛnɛsu Haydaramutola kulanda kɛnɛsu Maimuna Haydara bɛ min k'i ma dɔrɔn jinɛ de fɛ ala jinɛ fɔlɔ min y'i bolo jinɛ fɔlɔ min y'i bolo ko ye ba kaja ye kaja e Lassi i woloba kaja i woloba kaja ka segin ka kɛ woloba kaja Lassi na jinɛtigiw fɔ kulanja caman ye dunuya matigiya bila bɔrɔ la bɛɛ man kan Lassi kamara cɛ ni muso dafalen bara falen jama la tewu bɛɛ sigilen kelen an bɛ kɔ Lassi kamara an famala ɲɔgɔn ma debi diɲɛ ka di ne bɛ ɲini ka dakuna kelen kɛ ma dunu nka mɛ Lassi ni sɔn ne ka jamana kɔnɔ bi